Ni ne ko ne bɛ kuma in na dɔrɔn u b'a fɔ ko n ye wali kungo ta k'a kɛ n kun ye han Binta ka nin ko in dun Mɛlɛkɛnin k'i ni daga sigi Binta da la a ti ta ko bɛɛ kɛra mɔgɔ ye kɔlɔkɔlɔ kɛ nin ko in na wallahi n'a ma taa ja la fɛn min a bɛ taa goya la wallahi kab'a nana Binta ka denko si tɛ ka ɲɛ sɔrɔ han k'a sɔrɔ a fɔra ko ni dɔ in ye dɔɔnin kɛ dɔrɔn sɔɔni Binta b'i lajɔ a ma mɛn o kɔni t'a fɔ k'a b'i lajɔ den min na ko den Masire bɛ kuma yira ma a bɛ kɛ cogo di sigiyɔrɔ bɛ ça va baara yɔrɔ de cɛ n sɛgɛnna bi dɛ se taara n'a kɛ I mago de bɛ ne na se taara ne sigi a ka kɛ duman ye dɛ n b'a dɔn I b'i sɛgɛn mɛnɛ cɛ n sɛgɛnna bi kojugu ni e yɛrɛ bɛ taa baara yɔrɔ la don min na ne ja bɛɛ bɛ tigɛ mun na parce que ne b'a dɔn I b'i sɛgɛn o tiɲɛ la ti jumɛn bɛ min n dɛmɛ dɛ sinon ne ɲɛ b'a la a serila kojugu an sɛgɛnna min jalen turu I t'a fɔ k'u ka belebeleba ɲini ka d'i ma ni boli ko b'i ma na kɔni mara ni babu de bɛ bɔ ko nin ye bolibaa ɲuman ye kɔni a jalen filɛ cogo min na n'a bɔnna i bolitɔ a tɛna pan ka bɔ a bɛ bɔ a bɛ bɔ yɛrɛ Ala i ye tile bɛ cogo di ɲɛnafin kɔ ne ɲɛna ko n bɛna so ne fana m'a sigi n'a ye k'a fɔ k'e bɛna nin waati in na koyi ne fɛ k'i bɛna fo wulada ni fɛ a bɛ fitiri la o de chɛfu don a bɛ yen cɛ Dirisa bɛ I terikɛ si foyi t'a la ale ye o ye an bɛ filanan ta dɛ an bɛ sabanan ta dɛ n'a ka to o la yen a kɛra dɔrɔn n'i ma ɲinɛ fa fɔsɔnni k'a kɔnɔ yan n b'a kɛ te yɛrɛ la ka taa filala ta ye kojugu a sisan kɔni tɛ ka fɔ sisan seli ne tɛ foyi fara e kan sa o kuma ninnu kɔni olu ka den kulo la n'a fɔra ne bɛ dugu ko ɲɛ bɛɛ ɲɛnabɔ min ka muso filanan ko kuma mana wuli n'a ma diya o sinamuso ye o ti kɛ o min ka denko kuma mana wuli n'a ma diya o ti kɛ ka na ye ko ne yɛrɛ bɛna filanan sɔrɔ mɔgɔ tɛna ko ne tɛ kisɛ k'aw la sisan ne ye filanan sɔrɔ a tɛ dɔ bɔ e ka ko la a ye foyi fara n tɛ ne ka ko kan foyi den kelen ne ka ko filɛ dɛmɛ di ayi k'an dɛmɛ mun na baaramisɛnninw a ye delila ka na sɔrɔ ko baara dɔ ma ban a bɛ ne ta don min na e delila ka na sɔrɔ ko baara dɔ kɛbali filɛ nin ye delila k'a ye maa bɛ dɔ bɛ ka baara kɛtaw la ayi nin ta in ta an ne dɔ fara baara ka se bilen foyi t'a la awɔ an ka bɛɛ to yen sa ci dɔ tun bɛ fɛ k'a fɛ ci dɔ tun bɛ dɔ fana na n kɔnɔ ala samaranin k'u bila kɔrɔ parce que ne b'a dɔn I bɛ ka filanan ta ko kuma min fɔ ne ma farati I n'a fɔ de n ka samara t'i jɔsi bilen nin si tigɛ bilen n kɔnɔ minɛ muso ko ce mɔgɔ bɛ na o ka di yan ne la ci ma fɛ yan parce que i y'a daminɛ ni filanan ta ko kuma min o ka ne tɔɔrɔ dɔ de kana na n ja bɔ jɔ n ka samara jɔsi a kana na fɔ i tɛ n ka samara jɔsi dɛ non ni ci sɛbɛn de zen o dɔ sɔgɔmada in na maa de ye ne wele village la kɛ n buramuso wa basi t'a la kɔni basi foyi t'a la an dɔgɔnin min bɛ nin an ka lagare Musa maa ye ne wele de c'est-à-dire voilà yɔrɔ jɔsi ka ɲa dɛ maa terikɛ u b'a fɛ kuma kɛ ne t'a dɔn n bɛna kuma ɲɛfɔ cogo min c'est-à-dire Musa ye caman sɔrɔ sa mais e ka ɲuman Musa ka ko cogoya dɔn ne y'a cogoya dɔn a ka dugu bɛɛ marabali fila mana bɔ ka dugu na ka fara Musa kan
dugu bɛ ci koyi. Mo fɔ cogo dɔ sa ne ni mɔgɔ tɛ ɲɛ baro la dɛ. Ni basi t'a la ka ban. Musa ka ko de daminɛ. A ka ko jumɛn? Donc maa ye ne wele n'a sɔrɔ si toutefois ni Musa bɛ se ka na Bamakɔ yan a ka na ne kɛrɛfɛla la n ka se k'a bolo don fɛn dɔw la walasa dɔ bɛ se ka bɔ a ko la cogo min na. E yɛrɛ kɔni b'a kalama. Ayi ne bɛ ka sogo wa bɛ mun de don Musa jɔn ka na yan mini ne lamɛn sa. Ayi a bɛna min fɔlɔ a bɛ se ka na yan kɔni dugu ni dugu in de ye bɛɛ jɛ ye o ɔhɔn jɔn fɛ yen min fɛ k'o de dɔn. Musa mun de ye ne ye n ka kɔrɔkɛ de ye ne ye. Musa mana na Bamakɔ yan nɔ a bɛna jigin jɔn fɛ yan ni ne tɛ. Ne ni Musa so kelen kɔnɔ mɔgɔ min tɛ fa ne ni Musa tɛ bila ɲɔgɔn kan so kelen kɔnɔ dɛ. A tɛ fa cogo di e de la ye gulɔ min na e de la ye mun min. E m'a fɔ k'a y'a ka ko daminɛ Musa ye ko jumɛn daminɛ Musa ye ko jumɛn de daminɛ. Bamakɔ jeune bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka n'a bila ne kan ne b'o accepter ni Musa kelen accepter li Musa tɛna yan dɛ e kɔni ma Fatiya yi Musa tɛna yan dɛ kana na nin kuma in yɛrɛ fɔ ne ɲɛna yɛrɛ Musa tɛna dɛ. N bɛ min f'i ye ne bɛ ka ci de f'i ye a ye se k'an faamuya. Musa de tɛna yan minɛ Musa tɛna i b'a dɔn i filɛ nin ye i ni mɔgɔ mana ɲɛ minɛ tan parce que ne t'i baara la i kunkolo bɛ se k'i yɛrɛ ma a y'i jɔ i yɔrɔ ni i ni mɔgɔ mana baro daminɛ togo togo la ni mɔgɔ yɛrɛ yɛlɛla k'e kunbɛn dɔrɔn o ye problème de farafinkɛ yɛrɛ b'i ta ne quoi farafinkɛ Ala y'a dan ta ne a muso mana yɛlɛ k'a kunbɛn dɔrɔn n'a m'a sɔn da tasuma na a t'i lafiya. Donc ni ne ye faamuya sisan ne dɔgɔnin ka na an fɛ yen o de ye sɔn dali tasuma na. Ayi Musa tɛna na dɛ Musa place tɛ yan Musa place tɛ yan sa Musa place jumɛn de bɛ e bɛ yɔrɔ jumɛn de bɛ Musa bila yen e bɛ yɔrɔ jumɛn de la yan. Mais Fatou est-ce que i bɛ ka kuma min fɔ i b'a dɔn wa. Musa balima dan tɛ e kelen sa n k'a ka ca. An ka lagare de ye Musa ye n'a mana ne fɛ a bɛ na jɔn de fɛ yen. Ayi a ti kun yan na ne de ti kun ye so kelen kɔnɔ mɛ ne ni Musa ti ɲɛ yɔrɔ kan sa ne Musa e bɛ ka lajɛ kɛ. Est-ce que ale bɛ ɲɔgɔn ye sira la. An bɛ ɲɔgɔn ye sira la. Cogo di. Ne ni Musa so kelen kɔnɔ walayi bi hali yan sokɔnɔ ɲinɛw ne bɛ ɲɔgɔn ye sira la an bɛ ɲɔgɔn ye sira la dɛ parce que ne dun Musa b'a dun ni Musa bɛ si yɔrɔ min na ne de b'a fura ni Musa ka fini nɔgɔla ne de b'a ko ou bien soit ni Musa bɛ na a b'a ka daga sigi a dama na ou bien ka yɔrɔ dɔ ta yɔrɔ dɔ la Musa ka to yen a b'a ka tibili kɛ fɛn sanfɛ o la an tɛ ɲɔgɔn ye sira la mais ni Musa nana bila so kɔnɔ ne ni Musa bɛ ɲɔgɔn ye sira la ne ni Musa bɛ ɲɔgɔn ye sira ne tɛ se dɛ ne tɛ se ɲama hɔn i yɛrɛ k'a tɔ jɔsi parce que foyi de t'i laban Ala hɛrɛ la e bolo foyi den kelen. Bon n bɛ min f'i ye comme Musa fɛ ka a tu i kan n y'i wele ka bonya de da i ɲɛ kɔrɔ. Nin tɛ bonya. Ɲɛna i bɛna faamuya. Ayi n tɛ se k'i faamuya wa nin tɛ bonya o i m'a dabɔ k'i faamuya ne ma i m'a dɔn yanni e kun k'a laminɛ maa bolo e kun k'a fɔ mama allo ma ne bɛ baarayɔrɔ la a tigɛ ta dɛ fiɲɛ bɛ téléphone kɔrɔ ou bien allo ma ne bɛ moto sanfɛ n b'i pɔ sanfɛ a tigɛ i bɛ sɔrɔ ka na ne sigi ne hakilina ɲininka donc ne bɛ hakilina d'i ma an bɛ baara kɛ n'a ye mais e b'a fɔ allo ma awɔ n y'a mɛn Musa bɛ na ka sɔrɔ ka na ne sigi o bonya bɔra min. Fatou est-ce que i kunkolo ka ɲi. Est-ce que i hakili dafalen don wa. Donc Fatou muso bɛ ka kuma donc ne kɛra fatɔ ye bi e mɛmɛ i miiri o la dɛ ne kɛra fatɔ ye bi fa mana kɛ e ka fa don ne bɛ ne la parce que i bɛ ne ta waati min na fa kun tɛ ne la dɛ Musa yɛrɛ de place tɛ yan ne ni Musa tɛ ɲɛ yɔrɔ kelen sa ne ni Musa tɛ ɲɛ ni Musa sɔngɔ ka taa bila yɔrɔ dɔ la fɛ Tarawelelakaw fɛ yen kɔfɛ karenin na soden kelen dɔ tun bɛ yen cɛmisɛnninw tun b'a kɔnɔ i tɛ kɔn ka taa lajɛ n'a sɔrɔ ma ta parce que soden kelen yɛrɛ a bɛ dɛsɛ taa o ta i k'a bila a ɲɛ n'a nana a bɛ to yen problème foyi t'a la numéro 2 dɔ bɛ n bolo yan numéro 1 n b'olu fara ɲɔgɔn kan tɛ se ka di Musa ma a bɛ taa yen pour a na k'an tɛ se ɲɔgɔn ma o walayi ne ni Musa ɲɔgɔn kan fo sa furu la yen n yɛrɛ se i fɛ min na. N bɛ min f'i ye n'i b'i labɛn i labɛn n'i t'i labɛn i labɛn semaine wɛrɛ Musa bɛ na o ye kuma bannen. Du jumɛn kɔnɔ. E ka du kɔnɔ kɛ comme e de ta ye du ye a bɛ na e ka du e ta ma kɛ du ye e ta de ye ne ka du ye o de kosɔn i b'a fɔ ne dɔgɔnin tɛ na mais n bɛ min f'i ye semaine wɛrɛ Musa bɛ na du kɔnɔ i ka du jɔlen kɔnɔ. Ok sisan i b'i ɲɛna ta ne ni Musa la ne ye Suwa Musa i jɛna ne kɔ n b'i fɛ k'o de kɛ k'i ɲɛna ta ne ni Musa la sisan Musa filɛ ne filɛ. Donc Fatou n'i y'a faamuya c'est vrai que ne ka balimaya fara dɛ. N tɛ k'a fara dɛ Musa bɛ village la aw tɛ balimaya aw tɛ balimaya n'i ye Musa ta ka na bila sogoden kelen kɔnɔ aw tɛ balimaya o ma ni Musa mana yɛlɛ ne kan yan nɔ o b'a yira k'a fɔ ko k'aw tɛ balimaya. Est-ce que Musa ne bɛ ɲɔgɔn sira la. k'aw bɛ ɲɔgɔn sira la i yɛrɛ tɛ k'a faamu yɛrɛ ne bɛ taa ka na ne ci ka teli n yɛrɛ tɛ n ta yɔrɔ dɔn n bɛ na. Mais sincèrement ne ma ni fa tɛ ka jumɛn muso in na. N'i b'a fɛ ka ne ka balimaya fara de i bɛ ne dɔgɔnin ye yan.
en formation. Avec banque Manimeni. Est-ce que je crois qu'elle va ban dans 2 semaines, mais il faut y clara à la dire parce que dans tout. Mais oh, à quelle femme Et pour mana, dans mon anti et tout quoi, mon ebila. faut être non. Voilà nous comment qu'il nous mérite. Il te sait attendre sur le cataract là. Allez, allo deux na si dans une classique on a enfin manima. Et sans fin il va depuis nous congé de la qui. A to ka cours mun ke ni te sait à participer bien. Mais mon Ni tante te son. École d'infini. C'est voilà te son. Tata cours ke Ni beta ka fere lo. I wala ni beta charbon fere ni so no baram sen fen. Ah mais ça c'est pas normal hein. Ah ya to gori. Mais mina to ka laje ali fere nun sen fen ni to ka kla jona ke. Me bolo la ta classe ko na. On venir parce que nous cours n'yana ma bari la iko fait. Ni mun ko model yeri. Kan meme. Wrong. Wala entala ne yeli ma jaya. I wala ni jien dunguru ha abi ne ko klebe ko ani la. Wala ki me muni bini ala kama farana sa. Farana ban. Kene tsega farela sa. Ibaro ne ne re meyi. Ne te la fiare wa. Imala nyeta ka kari e ga jena tike ko nalo. Amun fe. Wala nyeta ka mandi e. E bo fam. Nyani e ga wuli ka ta doki yere. E kamale ngoroto. E nyogono be ga nyanyinu yere. E be yela la palon na kare ko nala. Iko somo ko te mo gomina. Ne blara mina ne bugo kew. E blala mun e o ke ya. E blala e ko limere le masiku ke ganya. Jen dongoro e be ga ne don problème na. Ne te lafiya so wono bli e ka kula. Mais est-ce que ça c'est de ma faute ça? Ite ne to eno. Ite ta doki yere. An la tanti. Ibe fomna. Fili ni je. Awo etine don kono ni abine don. Wallahi ni bene don. Ni mbaro ne muso mi ni bene don. Ni bine don kun waro le mi fele joli fele ni. Afina bine don. Boko shiti aminti ne don na bore ekelina. O ifine mi na ndo hala teme o ti commentai. E tata commentai. Fili ni tere ya. Afoka awo kone do. Awo. Angate ni nga jono. Awo ni re. Etoko. Fili. Fili apana. Jaya ka fili te. Awo. Ibalala. Oh, imta wagabo ne saraka ne kume. Fili ta wadi wagabo ne mandoko ni ne bi kume fe, ni me ko ke garde ne bi kume fe don ni me ne jabi. Fili bi ta to nya fa. Ayo to ko gele kan Fatu. Fili ni ne be dala. Tan binta terem suru. Wala yiro nya figa bon, yiro jien dongo le be ne bla problème na yero. Ite ne to eno. Au contraire. Ite ne to e. Ne mo be ga protection na. Ite ta kalanga ga ne to eno. Ite bone ko. Bone ga to wala go daga dilare. Aisa ai kuna suku do be no anga dabla ko ya me. Ibaro ni be era de no. E mi munu fam na ne kun sona ne la depuis le début. Est-ce qu'il a commencé? Wala ai ta. Ite na problème so. Awo ta sama kuma ye ko feta. Ala ka mata.